wafe ni qur'anu ka kene rabe ka kene mina mati daw kene na o kuna ko yayi ibi sigide ibi do sura braga ngani bis no ko taya be ay kanga sura fana ka daga sir la wana ma shidda le ngana sura ni ma den ko ibina kirawa be ki da chumi ja خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين قل ما عن الفحشاء والمنكر وللذكر أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإله وكذلك أنزلنا إليك الكتاب فالذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون وما كنت تتلو من قبله من كتاب ولا تخطه بيمينك إذا لارتاب المبطلون بل هو ربي قل إنما الآيات عند الله وإنما أنا نذير مبين أولم يكفهم أنا مؤمنون قل كفى بالله بيني وبينكم شهيدا يعلم ما في السماوات والأرض والذين آمنوا بالباطل وكفروا بالله أولئك هم الخاسرون ويستعجلونك بالعذاب ولولا أجل مسمى لجاءهم العذاب ولياتينهم بغتة وهم لا يشعرون ويستعجلونك بالعذاب وإن جهنم لمحيطة بالكافرين يوم يغشاهم العذاب من فوقهم ومن تحت أرجلهم إن أرضي واسعة فإياي فاعبدون كل نفس ذائقة الموت ثم إلينا ترجعون kata ka wele lame tafsir kono konna na jendi kene fiew korla ke mangaye ami saka doga telefon be toga feno ke me kala la nyame chepla ko bi ma kenye bebo do aya fa pew wala ma bla do dun gala nga tafsir kono koro jendi kene fiew kada ka oye la la yakulu mai ke ebulo esetala walama adoma kabla dugun gala alla me ba amul bla siraka fo qur'anu sulam mugani kono dana no suratul ankabut en dale ko fa sura ko misri ba fe gon dale ale aya bi duru kero la kunu an takero de kan qur'anu sa jo kero la wa mina damina bibulo akrata bibulo an go bibulo allah ala ko bolo ani du kolo ala de wulu de sangolo du kolo ani afla be kono fe wani ma fe ani da be jala kana afoite be darani cuku chama ye alamade foka taw shiban uti bona benye jala yo kare ko sabulu la dawe ko dugula da ma da be gol ada batilan aboko adabe foite ni mago chama atodla anna tugodla o chokela a chama o idambe be ambe fa nayin ge tabi ge nangida adama de foka ta atoy no dona adama de fa wala sorole ko benna lil mu'minu yakun mu'minu ala kama kadama na noro dumo ni yetashola mu'mini ni ayi tashinna amado ka fo masangala shokola de ngara ala be maka ala be ala shokola fami jigina ay muhammadu ka o kala utlu kala ke ma fena uhiya ilayka min wahyu kara muhammadu ka min alkitabi ala kuma kaina gafeina wa aqimis salata ika
seli jɔ yan ka seli kɛ ni dakurunya wɛrɛ ye o kumaw o n'o tɔnw o n'o ɲagaba-ɲagabaw nin bɛ mankan bɛ Mali kelen in kɔnɔ yan diinɛ yɛrɛ kun ka kuma fu tɛ yen fiyewu n'a fɔbaa dɔ tɛ Mali la Mali kɔni kɛwale juguman ka ɲɛsin kɔrɔlen ma walama Ala ka fɛnba dɔw ma yɔrɔ tɛ dugukolo ko k'a ɲɛsinna Ala ka fɛnbaw ma kuma piyan k'a bila diɲɛ ɲɛfɛ kɛra yɔrɔ wɛrɛ la min ni o tɛ ninnu tɛ diinɛko kalama silamɛ minnu bɛ o man ca o bɛ se ka faamu komi ka sen da kuranɛ kan ka dayi to a ka ɲɛnɛ kan ka tila k'a bila fiɲɛ fɛ diɲɛ bɛɛ k'a ye n ye nin kɛ foyi ma sɔrɔ wa ka filɛ ka nin kɛ kobura dugukolo maa min y'a ko fɔ Mali ma e de ye dugawu minɛ baa ye dɔw t'i ka dakurunya sen dar'o kan anw de fɛ yan dugawu minɛ baa kɛwale min n'an bɛ k'o jira diɲɛ na k'o jira an ŋana la o tɛ ɲuman ye nka kuma min n'an bɛ k'o diya an yɛrɛ kun o ye Ala ka maa ɲumanw ka dugukolo de ye nin yɔrɔ min ye nin n ye dakurunya jɛman utlu kala kɛ ma fɛnɛ uhiya aqimi salata i ka seli jɔ n'o ye la a bɛ se a ye san 20 ni kɔ min kɛ ka taama kɔnɔ sigi kɔnɔ a ye seli kɛ ni kan wɛrɛ ye wa bana gɛlɛya kojugu a ye seli kɛ ni kan wɛrɛ ye wa kɛlɛ fereke kojugu i tɛ i dabolo kan Ala ye da caman di adamaden ma o la wa Kuranɛ kɔnɔ a fɔra fa aynama tuwallu fawallu wujuhakum shatral masjidil haram a kɛra yɔrɔ yɔrɔ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ a y'a ɲɛsin ale kaaba mɔ o ye Ala ka dakurunya ye a kɛra yɔrɔ haysuma kuntum ni ko ɲaamina a bolo aw ye jɔnw de ye wadula hakili wuli tɛ nka e bɛ kɔgɔji jukɔrɔ bato kɔnɔ ye wadula hakili wuli tɛ koyi nka e bɛ sanfɛ alikaba sanfɛ Ala y'a dɔn ale de bɛna latigɛ adamaden ye komi a ko Muhamadu ma Kuranɛ kɔnɔ nka ni nin cogoyaw y'a sɔrɔ kun ale tɛ a dabolo kan walama kɔrɔ kunuma la wa aynama tuwallu kuma a ye ka ye ne tɛ alikaba kɔnɔ ne tɛ maganka ye magan tɛ seli minɛ baa ye man ne t'a minɛ baa ye alikaba t'a minɛ baa ye ne de b'a minɛ o kuma a ye yɔrɔ sɔrɔ a y'a dɛsɛ a kan ye ni Ala b'a minɛ o kuma n'i bɛ avion kɔnɔ sanfɛ Ala k'a dɛsɛ a kan alikaba tɛ seli minɛ baa ye n'i tɛ alikaba ko ye fɔ i turu i kun kasa kɛ alikaba duguma n'i bɛ kɔgɔji jukɔrɔ Ala k'a dɛsɛ a kan bato ɲɛsuma kɛ fan min fɛ ne ye yɔrɔ da ne tɛ yɔrɔ dɔ la i bɔra bato kuma na bɔji jukɔrɔ i kana gole kan i bɛ tɛrɛ kɔnɔ a taatɔ don yɔrɔ yɔrɔ a ɲɛsima kɛ fan o fan mobili bɛ ten nin ye adamaden tɛ a dabolo kan Ala ye dakurunya min fɔ o de ye nin ye utlu kalan kɛ ma fɛnɛ o hiyali kan min wa i kɛra e Muhamadu kan ka bɔ ne yɔrɔ la kɔni n'o ye kuranɛ ye wa aqimi salata i ka seli kɛ ne ko sa a bɛ se ka kɛ e jeni e Muhamadu filanan ye wa Ala ye o wayi kɛ o kɛ kɔnɔ fana kuranɛ kan wa yala lahala n tɛ n dabolo ka 20 ni kɔ kɛ ka fɛn min jira mɔgɔw la lahalaw caman y'a kɔnɔ seli kun kan n se a kan n tɛ n dabolo dɛsɛ cogoyaw o ma Ala kɛra bila ka seli kɛ kan wɛrɛ la ni kuranɛ kɔnɔ k'a kana kɛ wa ma don bɛ Mali kelen in kɔnɔ yan kuma inna salata k'i k'a dɔn a fɔra i ka seli ni kuranɛ dakurunya ye Ala ma kan wɛrɛ f'i ɲɛna al-muzammil n'o ye
wayu filana mi jigina muhammadu ka iqra ko fe o yoro la Allah subhanahu wa ta'ala bi kuna foni damo dekun o fora ala feyno ne ala yado wati dawla aw bina kabra ma tawi e ko to ngawna tabe ala ko faqra'u ma tayassara min alquran sirbe suratul muzammil tawa mudassir fana be sisan alla je ni zura bla cugoya minu mato adamade tay dabulu ka ala yɛrɛ wolu tata tɔma ko nin gelen gelen ni mi adamade bɔ i hakili ka bi bɔ i cogoya la ko n'o kɛra kuma na e de tɛna ɲɛsɛlɛ o k'a kɛra cogo di a ko fakira o a ye sɛgɛrɛ kan a ye kalan kɛ maa fɛnɛ tayassara min an n'a kɛra n'ala yɛrɛ cogoya minnu b'a to adamaden ta cogo la n'o b'a to o kuma na dabi ɲɛ fɛnɛ tɛ dayɛlɛ o foyi tɛ ala k'a tɛgɛ ma a ma ɲinɛ a tɛ ɲinɛ nka a ye nin dabɛ de tugu bɛɛ b'i ka siya fɛ a tɛ daga larabu yɛrɛ i ka larabu i y'a dɔn kɔrɔna jiginna a tɔgɔ di dakuriya minnu na arabuka la dakuya wɛrɛw caman bɛ yen min bɛ kɔrɔ kelen in da nka ani kuranɛ ka dakuya de kelen ye a tɛ daga larabukɛ ye a ka o dakuya dɔ ta k'o bila kuranɛ nɔ abada tɛ ɲɛ o de fɔra nin ma tayassara an n'a kɛra dɔɔnin o de fɔra lam yalid e ye kuranɛ dɔ fɔ bana maa gɛlɛya cogo o cogo ni fatiha ma ba i fɛ nka ala ko de kuranɛ kɔnɔ dakuya dɔ ta mun ala y'o fɔ kuranɛ dakuya kelen kelen a bɛɛ bi kɔrɔ miliyɔn caman ta adamaden tɛ se ka kuranɛ dakuya kelen kɔrɔ fɔ ka ban abada aya wa wɔɔrɔnin kɔ a bɛɛ bɛ dakuya wolonwula in kɔnɔ an ka misaliya ta o la e bɛna arabukan dakuya wolonwula jumɛn ta i m'o kɛ ka k'a la ni o dakuya wolonwula min ta bɛ kuranɛ bɛɛ ma i ni ala cɛ i m'o kɛ o k'a bɔ o barika la n'o tɛ ka k'a la o tɛ arabu yɛrɛ k'a la dɛ o kuma kan wɛrɛ ta i b'a ka kan mɛn kosɛbɛ i ye min basi ɲɛfɛ e k'o dakuya fara ba ye dɛ wa innahu ladina fi kɔnɔ ye o kama seli min ka wele silamɛ baara bɛɛ seli ye min ye saba ye min ye fila ye fatiha bɛ kalan a bɛɛ la su seli a bɛ kalan juma seli a bɛ kalan seliba a bɛ kalan k'a kan tɔ in bɛɛ de bɛ dakuya wolonwula in kɔnɔ o jiginna barika ni nɔrɔ min na n'o la o kuma na e ta bɛ kuranɛ bɛɛ musa balimakɛ i tɛ sabali o mun yɛrɛ jira o mun yɛrɛ baya ye siyako yɛrɛ ka bɔ a la bɛɛ ka siya ka di ye nka i jija i ka o kan min ni e y'o min basi fɛ ni y'o siya ye dakuya wolonwula bɛ se ka sɔrɔ o kan na min bɛ taa bɛɛ kuranɛ bɛɛ musa balimakɛ i tɛ sabali minnu bɛ ka kɛ u bɛ u yɛrɛ u tɛ muhamadu nɔfɛ masa min ye seli minɛ b'a ye ni y'o ko k'a kɛ cogo min ka d'a kan n t'a kɛ ala kama i y'o de jira n tɛ ka muhamadu ladege i y'o jira la wa ala ko muhamadu ladege ne b'o de nɔfɛ e ka kamalen n'i ka dɔnni o ko tɛ a dɔ de ta k'o kɛ nɔnɔ bila ye a y'o ladege o y'a dɔ de ye a cogoya n'o cogoya ka kan sen b'o la bolo b'o la ɲɛ b'o la kɔnɔ b'o la kɔfɛla b'o la ɲɛfɛla b'o la kɛrɛda b'o la kunkolo b'o la o y'a dɔ de ye a y'o ladege aw bɛ se k'o de ladege cogoya tɛ ne ala la bɛ ladege cogo di n'o muhamadu ka kow o bɛɛ dara kɛnɛ kan e y'o to yen k'i bɛ faamuya inna salata k'i k'a dɔn seli min ni o fɔra ala fɛnɛ ko k'a kɛ ten e ni ne ka seli in kɔnɔ e kɛ mɛ ka seli k'i ka kan min na k'a sɔrɔ ala m'o fɔ o ma ko fɔ dɛ ka d'a kan ala ye fɛn dɔ de fɔ yan n ye
kuma min fɔ o seli ne ma sababu kɛ ne ye ki kwada ala ko ala ima fo imma ta ko inna salata tanha anil fahsha'i ka do seli ka adamade ka diɲɛ yɛrɛ a ɲɛnamaya in k'a kɛ fu yi ɲɛkɔrɔ ka tigɛ a bɛɛ la ka ɲɛsin ala ma fo mɔgɔw b'a fɔ cɛ nin ye fatɔ ye ni kɔrɔ komi fɛn kasa kumaw an b'an yɛrɛ minɛ o la cogo min dacogo yɛrɛ la ten n'a fɔra ma naturellement ka dakurunya fɔlen ye kɛrɛnkɛrɛn fatiha ka kasi ngala dala a ko i k'a dɔn seli bi kɛ sababu ye ale ala bolo ka i ni bɔ boloboloya kow ni ko kɔnɛ bɛɛ anil fahsha'i wal ne y'a bɔ ala ka seli fɔlen la k'a k'i ta ye amalamakɛ ko fila o bila i kɔnɔ min caman b'a ye ala ye n'i ma k'ale ta ye y'a danji muhamadu sɔsɔla sin k'a fɔ n ye muhamadu wɛrɛ ye n'o kɛra mɔgɔw bɛ lafiya ala kofɔ o ye bilibala ta sinaw aw bɛ wale kɛra ala b'a bɛɛ dɔn tigiw kɔlɔsi tigiw tiyaniya kadiriya shaziliya na amma dɔw o wuri yɛrɛ fanga ka bon seli ye wala zikirullahi akbaru min bɔra ko b'o de jira kama seli bi kɛ a tigilamɔgɔw fɛ miniti 3 a ti miniti 3 assalamu alaikum fati a bɛ nin siya k'a dɛsɛ a kan ala yɛrɛ bolo min ka kibaru a b'o de la nin a m'a faamu zikiru kɔrɔ ye ala ko fɔ ala ko suma e bɛna ye k'a fɔ u ye min kɛ n kala ko fɔ yɛ tɛ hali ni kuranɛ yɛrɛ dakurunya b'a fɔ fan wɛrɛ fɛ aqimi salata li zikri ala ko fɔ min ne kɛmɛ k'o bonya ka tɛmɛ seli kan i yɛrɛ bolo o ala ko kuranɛ fan wɛrɛ fɛ ayi dɛ ne b'o aqimi salata li zikri ala ko tɛ kuranɛ fan wɛrɛ fɛ n'i bɛ ala ko fɔ yɛrɛ ye ala ko suma yɛrɛ k'i tɛ se ka don o kɔnɔ fiyewu f'i ka seli jɔ an balimakɛ e kɛmɛ ka se ka seli kɛ miniti 2 ka sɔrɔ ka i yɛrɛ bolo kuma ko ba daminɛ sa zikiru o min kibaru dɛ ala k'i mɔli la e tɛ se ka don i ka belebele in kɔnɔ f'i ka seli jɔ n'i ma kuma in faamu zikiru min e y'o filɛ wurudi min e y'o filɛ belebeleba ye ka tɛmɛ seli kan o ti kɛ wa o bɛ kɛ dɛrɛ wa yɛrɛ bɛ to zikiru la i bɛ se ka ji min o tɛ fɛ ka zikiru la o tɛ wurudi cɛ i bɛ daji to koyi yala n'i ko alahu akubaru an ka diinɛ in na e yɛrɛ bolo zikirutigi n'i ye seli takbiratul ihram k'i bolo 2 kɔrɔta ka ban ka alahu akubaru fɔ kɔfilɛ daga min ye wa kɛrɛfilɛ daga min ye wa dumunikɛ daga min ye wa fɛn bɛɛ haramuyara i ma pewu ka da kan n'i dama ma kɛrɛfilɛ tɛ yen nufiya kan ale kɛrɛnkɛrɛnlen don ka tɛmɛ ala bato bɛɛ kan ala ko fo in kɛrɛ don ka tɛmɛ nka ne bɛ wuri la n'a ye jaabi ɲɛsi kɔrɔ fɛ n'a ye jaabi baasi tilebin fɛ n'a ye dabi da ka wurudi kɛ nka e yɛrɛ b'a dɔn yɔrɔ k'a fɔ la e tun ye miiriya fu ta dɛ was e bɛ wurudi min na astaghfirullah a ka k'o ye o ye kɔrɔ dumanba ye u ye e yɛrɛ hakili bɛ jate de kɛ ka taa nka astaghfirullah jate ɲini de la sa o ngo n'a tɛmɛ e k'o kibaru ka tɛmɛ seli kan k'a sɔrɔ ni lebu bɛɛ b'a la wa i yɛrɛ y'a dɔn o kama
ni be bara mingira afamia jonjo kele korana ka dagura be ni mi cogodo abita halaki de ngono ni fama jugu soro nay goni on mi borani ni chena udi kala chama abo to te ma fu ke ba kan do nyong wala ka ta ka ma ko ba ko de ko masala ma dina kono wala tay na krengere me ko musali wala ko fo tay mi mesali bo o tay ko ma la fo dakuri yakelena kebe zeere ki tise ka soro fi ka do seli kono nyumo ka abada wallahu ya'lam ma tasnaun ala bidon ga fena fami no bodo nga anga qur'an matarafa anu qur'an kanu o bato adobe an yoruba fo wati azora ni ala ya matarafa di mo ibo ayini ngali funi mo funi lago fu ajabi chama ka qur'an kono كما لقوا ما فرطنا في الكتاب من شيء نما فرط فويلا كونيوتو ناتا قرانا كونو كلا كوتي ودغرامي وما فرطنا في الكتاب من شيء ولا تجادلوا اهل الكتاب الا بالتي هي احسن دينا كلا برو نيون سما سما mi nati gani fitne atay do ba shito law beni ga hakila do ono suya kera of mana ne asilama damado abina qur'an na sisa eni vamu dina ya hakila ni bana tay ni tay o ala ko ayna qur'an fa fa mi qur'an mi ga hakila ceti ga ayato la kada ka awshita alai إذا تنازعتم في فرد الله قال لكم وفنا بدينا كو كلامه أفما كو ولا تجادلوا أهل الكتاب كريتين يهوديا ونا ينامنا دينا كو كلامه كنا دينا كو سما سما كألوفة إلا بالتي فنا كرن دكورة هي أحسن دكورة يوم أمام مي وامو إتاينا إكي إجاكو ولا نين نوياي كنا كن نوياي chrétien ni yahudiya o ga kira ko kalamo o ga la maka ko kalamo anu ko muhammadu tayin dai sisa abi baro damene hakila jira damene ni no yayi isala kira be amemi na dami ndo ko bi ma alabla kira chila o kale mane adane akon kale mane chide o kamno ro bay ka ko taw le mane do on dala ngam le mane trop mana limana ere o tasira no ta hal minu nganga na on dale do mana folo de on dale do kadaka o de be ko na ko bay muhammadu yere ala o famo limana chide bela ko mun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi ko mo hon gali limana to wa aw mu'minu ka fana ka jaro ka ko yere ti fo nyongo ube nyonye noro ni barkawla o makke muhammadu minu lay dugumo noro la daraja la ala dona ona tawe fana bil menoro ko cide do on silama ga sinega folo bena kala tala fiu ko na nyuma arabna yo kala toy illa lazina zalamu minhum ko funa kera mawye ula minu no le tonje do be ay ru dabo re ka kuna de te ma duma re tibo da kono fiu ka folla dina kodo lahara kodo kuma bebina lahara bebita lahara ne kuma anga aminani sabe ka akani nyo nje bani abada wana mun misingu shu muhammad ka ko doya ne yo ke ibaru nyaay kama yaro ngomo neni ko silamo ko kana so o baro suga mo akana to o baro chen da ko e damala ko isa ele o kuma hanni
akan ta shira fa muhammad ne kana fa bi san kanoke o kamo la kra tel kala la sama ka fana ko ay ko muhammad kuma aji jara ka ta ga ma pau da kan na anya fa la kra o yaro ka fo mulla ako salama ka mulla la tubaddiluni ala yunus ibn matta ako musa tade ala yunusa akana fa bere blau sabe sabe abe yunus sabe abe isa sabe ongana nu be barolata akana fa kabo su yake aw limane do bela e kele mena musa ya isa ya dirisa e babbal ya walake aw limane do bela nyafa yaw wa qulu awsana fami unzila wajina ilayna aw ka alafa on da yadda ka musa ka injila la wajigi wa ilahuna wa ilahukum hanni fena nyamma singoro wa nahnu lahu muslimuna wa on gebe ka nyira bedi wala indemo ni wala ke ka barake ni qur'an ka ladli ko ni muhammad tay ay lebute tro fajibe dina mashite ka ko lo se ka korta yife se ka kew aw yajini ke muhammad ka falazina atainahumul kitaba yu'minuna bihi ma munu me ni kitabu donu bolula o ko tawratan injila liman alaw o bena yadanuna dobe liman ne do liman muhammad kula de o me jad biha illa al kafiruna ma shiti muhammad ko ngalo ci do mi nyongo fo modu ko be ta o fe go fora u becira ala kele ne o kuma na nyongo barabe nyongo ga fo kono kiraw chama ki barabe ya karama ya la ngala mi uti ala ba ko muhammad moddo yorotea ngala ni modo ko ngana ga sababa fo kono uye yela ma chama ndo ala o be hashide ngala ka chen do be minu de soroble mbe uye imprimer de bernaba tiyeble munati ye o yela mam nun kekera saminuna nimbe so be do weru fe uye ayan numbo injila la tawrata la ka do blonna nimbe so be do weru fe jongwala pani aw kamo lu kono o gafe o te gafe ka nga haklo chama ani falu jama farla nge ma shit se ga fete ga bala fete ga faraka yaminika idan la ani mi nga ngale menadi mamo modu ko nga ala rabe kan bo ako kako ne alaka maka jigli nye kana di ite se kala na mashi ko kunda kala wala ta hoto bi jamene go kudi sebena we na keme ko do achugo yawe abbe bo do ala izan lartabar mutiluna na ya soro modu kunye o kebaye kakoro kap be sebedo musika bulu daira soro ko cenna ngana jubu musika bulu daira soro kore dalu soro joyoro soro aka ni beke maka doni kana dakuru nyaw bo o dakono sebeni ke babawni kalange babaw olu yoru da wale tra ni ndagura nyima yimorami on mu sebeni kala ka do on ni kuma kala ka to abara ni gasano be o afote limenya na sababu bo edoni ngenu ya kala ke ana ubisa kala wala olu yoru ka bada kono armari donte jine donte wokle donte koratiku da wale tra o kuma munde do masangala de ngala ye ko bela bebe mo ngala mi ngade o wati era mangab se ga nga foga na se bimo halibi
no fe ka ko na ko mo ga da ko inde ala ka maga ay na nyona isa albi o farat mawli o faraje mawli kadisa gake aw ba da ka ko chena qur'an ko namara to don bebe kadu kulo soko ka ala kira susu ya du kulo joro katan evidami e kabaku igibi jiri ite sabali وهل واتنا خلف المسير رابي اي ما كان مسائل الدنيا بس سا aya tudo mi me aka san yahudiya do aka na fire alfai kado masakal la dunia aka na to aka ke hanne asura sando ma woro to be me aka de ankal wala nasara ko wala qur'ana ko kasi ginda ka dawa akoni manunu ab ko bo ko ne qur'ana ya fi nu ye ay ci wala tada ankal yahud wala nasara ko mun ngara ka de fo kana se bi mo ko ne kanga edu skul la fiasa ya muhammad jugu nga ame jugu yala hanna soro kunu juga be ka hakili mo soro don don ka fo bi cheni ka to kun kibi dade ahmad ya kanoke tike efe andaka muhammad sallallahu alaihi wasallam do o kuma kanita ko juga fe kiba to kungo do ku soro wala ma lebu do kata dine soro olu sabula ahmad ya toke anta kalwa pisiga ni sani ngumi nyana bo chebi to kono naka lala bado nyami o ka silama do kungo do yo ide silama jagulu kele ado ponyo yo be anyo jalla ra do la nga no yibla ka silama jagulu do labla ko lebu ado nga ko silama di lebu mo kadaka o ka lebu foto ko silama wo comme na ya kolosi ka do nga ko kama jagulu be ga bere korta me ku ba da me ngoy ahmadi ay wona ta hannu yoru blala nyona ka chedi chedi mo la kangalo ngalo tigi mo ahmadi bo kele de kefana tiens halu ni famo che on ne ba tiens fo anga sigiro ina wo yoru ba do tiens fara fara na je muhammad la kani taw ko jugu fe iba to kabe dingano kono ala e kono jami ala bo saradi mo amada be kanum la kulula e ma ka yoro anya do uba jugu ala nga o jugu kana to ko e bu libu do kata ku soro iti ukishili la yini kabo mo ay wala may bi bendo dingano kono iti ukishili la yini kabo dingano kono kano kula maga cigo jugo ambe ko muhammadu sallallahu fi sudur allazina utul ilma ako ni vendo ne ba jara ka fon muhammadu ga to qur'an da kuriyan ki ka do da kuriyan abe mawdus kuna mamino ne ngala ke maka don dulu mo de awo wama yashhadu biha illa az-zalimuna wama shitan nangari wama yajhadu batina ngardige bi ayatina ala wa tanjiyo yero to yonaye ni dine fama nyejuga etab to yero to yondela wal may do faraga ebe to ga do faranga to yokono omo muhammadu no fetugo anaka ladliko sumana barakali o here on nafa o korta be islamala ngabo da miso ba sara njogina kaba o misaliya do flani nene ba kono bi jana jaw bani yoro bani ka saraka bo to ni baba kono bi atonyo mi ni aduni bango mo ga wala na blal ledu mo ga wala na me
ay wala na fulam nula ko bani kare yaram nuna sukashi anina kadi wala bide hal tobile dunga ku fe mata ku ga dasigi taka were siginyo salama siginyo ay tobile ga kana bama to fe fotle sabaka dafa akana tu ga dasigi mi yara to me ka su goro mi nyew soro mata ku yaru ga dasigi ay ko ala kara la on da kete me dugu ba kono biya be chugudi ibani kara aram mi vebi musaka to adi mo ladumni nanu kelga jimi bani kara du yaram ngono abi juru taw dongale kanda ka wala soro yen ga brama to ere silla fiya sa ga la fiya soro ka soro bolo bane do frak do kama ko ay fotle sa way dumno to bi kana anda ka kede ayro anda ka ke to boray ala kara ko saraka ka bo shuwe almam de shuwe ka ko gon fona ala kara ko mira mila saraka bo saraka tibe anga shuwe wala yala anye dagi do blala muhammadu kande andoni bangu bi tle saba ko saraka kanga bo o karambo munu me aka wala nadi olu ira do chete moka o kokari no yande tle sababu na koto jongi pugura ina ndukun sisa za opmana coin na sega tuguble kadaka nima mishi bola opmana e korba krame anyoro ka dondale no anyira kun gabe abe chukudi ngunanga ba korofa befe kama yoro chama atlefla atlesaba fiulubla atlebinani abe botani ngo abene ka ne dina jigi cheminga abe adama deni do abadde ngodo azizun alayhi ma anintum ngo bo mo honde ka laka jaako rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anintum kuchide minana aw moni abora aw yerula koray adama dinya suglu me feminga ngi la feminga ngi degu bitiga la kara la ko no fora ku ga kuma tam la srachi la ko ka tara mu ngaw yoro ka sra bula ya be chogodi mati do mo fana jene baraji klisa ba tro fende bula ala kra itonyo comme ala kra ma dogo ni do fo yati la maturu o ba tro fenda bula na jago ka tajuruta ko silama ko ka tatu le la ka tame o fori wati me ko wati ma ja sembiye abana wanda ka do fana mo kata saraka boy bi dimni rapto me otno ma yoro fana bi taga sogolu koro akanga dum no e grebu ni de sama to atomuru plaga yino mera yisbe monsieur chef me oro da mobli bawjo atwadi adumni fam bawni kadaka alakro ki kabbo adimino mo imadumo ira do imadumo karamo jengo ala ko sraga di karamo anyo rubo do ba yebe dalbo ko na mi mo cheta bawde do o kuma don bo be ala kra do na ala kra sraga do na abada bi buludo ka bo ato ko nyoni ka bo bana ba toga shu e modo e bo kasara do bo mashi bado bo balawdu aboy da kono Hussein aboy da kono ala san afura ka diminu mo ala bolo e sunga tay juru karimene ngana tado mo ni masuya kono gona ala ko de ay tado ala ko ramo aya bajo bilaw ikibe mi nona mo kabara kew kete saraga menay iyo ko no mashibo taga soro yere ka ya mine kasara bana ngoto ya mine o bise do da lakrana sallallahu alaihi wasallam ko aisha tama ko bena dumni teba amma shako ya rasulai ko dumni te goyi ko kuni dobe wo ko tega dunda ala ko choti e kanu male duskuna ale fana ya kanu ga dole mo ay dunda ka saraka dumni na kana no adira mi mo de saraka mena nay o tare do o nana dodne mo kanu ni buya kamo alman bo de mine ore ma akramo o unana nay dande aba be di mo
nka ne yɛrɛ kɔni ye karamɔgɔ de ta ko bɛ ka se ka a minɛ a tigi la wa bɔlɔ min bɛ pan ka na a dɛsɛ i ka du kɔnɔ kɔni o de la aw ka dunda tɛ an ka dunda tɛ an ka nka sarali min bɛ k'a don a banna sɔrɔli min bɛ k'a don a tɛ foyi ɲɛ na n'u ka kulusiw faralen don olu de a dunbaa ye u kana fira k'a fɔ a ka minɛ don a wariw kɛ a suma n'a ta ko suma foyi ma saba ka sugu baraji la ka taa taloba yala de a bɛ degun min na wo de bɛ jamana kɔnɔ bi an y'a fɔ k'a fɔ karamɔgɔw k'u sen bɛ ka sɛgɛnni ka ten dɛ nka n'a fa bannen na an ye a wajuli kɛ ta ka a kunnafoni di sarakafɛnw bilalen tora karamɔgɔw ma sɔn k'a bolo aw bi sɔn ka kɔrɔ de aw bɛ se ka dɔ ta o nka karamɔgɔ ta dunda tɛ a sarakaw bilalen to yen a sumaw na a ta kulayɔrɔ bɛ a bɛɛ bilalen tora karamɔgɔ wulila u b'u kɔfilɛ u b'a ka nɛnɛ ka taa ni cɛ n'o y'a ta u bɛ se k'e sɔn n'an ne y'a coroki ta sisan mɔgɔw yɛrɛ tɛ ka dɔɔni ka a tɔgɔ de a dɔnni b'o kun ala ka walanda tɛ ɲɛru ka walanda dilen karamɔgɔ y'a k'ala kama ka dɔnni bɔ silamɛw kun a y'u kala a bɔcogo ɲuman na y'a mɔ karamɔgɔ o y'a ka wari o tɛ saraka bɔ ye dɛ o y'a wele a ye na kuranɛ kalan e y'i ka kalan kɛ sɛgɛn min na n'a kɔnɔ kuranɛ kalan o kuranɛ kalan a ye sara de d'i ma i ye dɔgɔ ɲini i kunkolo la o caman kɛ nka fɛn minnu bɛna kɛ a suma n'a sugana fɛn la o t'i ka dunna ye karamɔgɔkɛ i tɛ saraka dunna ye ala ye fatamandenya d'i ma o ma ni fila de ɲamɛ mɔgɔ jama isilamɛ ahmadaya b'a fɔ piyan la ne yɛrɛ karamɔgɔ dɔ de ni lebuba in banna mali kɔnɔ yan wa ne m'a fɔ fɔba tɛ yen nka nafa kama fɔ ka ko a bɛ ne ka silamɛya tɔgɔ tiɲɛ a y'a tiɲɛ ka bɔ a yɛrɛ ka da ka se a denmisɛnw b'o bɔ ka fili sanfɛ ko wala a fɔra n y'a kɛ dɛ karamɔgɔ t'o la a d'u ma u b'a dun fɛn min ka di karamɔgɔ n'o ye bonya ye taa d'a ma a ka so e b'u wele ka na 300 bɔ ale kelen ma fɔ a ka bɔ e min ye sutigi a tɛgɛ tɛ o karisa foyi kɛcogo man ɲi an ka lebu bɛɛ ci diɲɛ ma u tɛ se ka kuranɛ kalan nafolo mɔ ka o fana ɲɛla ka jahaju wɛrɛ i tɛ foyi bɛɛ ma ɲa fɛ mali karamɔgɔw ma lajɛ ka kɛcogo ɲuman ɲini ni yɔrɔ kelen kɛra nin ka karamɔgɔw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ ala ni sɔrɔ kama n'an dɛsɛ bɛ k'o kɛ nka min bɛ se k'o baara kɛ min kan k'o nka an y'a mɛn kɔsɔ in na ko o kuma bɛ kan ka kɛ doni ma kan ka bolo an ɲɛ o kɔni ɲɔgɔn ɲɛmaya adamaden boli de k'i dogo n t'a la dɛ nka b'a ko ala t'i dɛmɛ a bɛ barika bɔ a la nka e b'a ala b'i dɛmɛ a la a b'i ɲini fo ka taa kɛlɛ wara fo faama olu b'a fɔ kuma a y'a jɔ aw b'a dɔn ne bɛ ka taa a dɔn ala kɛra y'a fɔ nka bɛ yen bilen wa a tɛ yen bilen maa t'o dɔn mali don an ma bɛn ala ɔ faama yɛrɛ kɔnɔ gɔnna u bɛna aw minnu yɔrɔ la ni diɲɛ nata ni sɔrɔ ni tɔgɔ dɔ jagosi dɛ an yɛrɛw ka diɲɛ diya ni nata ani tɔgɔ ɲini fɛ an ma se ka maa kelen dɔrɔn o kɔni a tɛ ɲini o ala bi ta mali bɛ ne kɔnɔ tɔgɔ di maa si ma sɔrɔ a dalen tora kɛrɛfɛ ye an jamana kɛmɛ k'anw lamini Tombouctou diɲɛ bɛɛ fɛ silamɛya walanda a y'o faamu faamuya o tɛ mankan la o tɛ u yɛrɛ b'o dɔn kuranɛ faamuya ni min arabu yɛrɛ ka dalen kuma dilalen don tɛmɛna angilɛ musonin dɔ nana ka fɛn ɲininkali kɛ mali a y'a ɲini an ko Tombouctou yes a tɛ mali faaba kalama fu kɛ ko mali tɔgɔ nka sisan wa n'i ye mali tɔgɔ fɔ o bɛ miiri halaki wa ala danni ma lebu o n'a ta bɛ yɛrɛ tan ni an kasa la mali kasa kɛwale la kɔni t'a la ala ka ayaw nangari ala yɛrɛ tɔɲɔ don kuma b'o nɔ fɛ zɔli wa qalu munna kabako dɔ ma indallahi a fɔ hey kabako ne ma fɔ ɲingala ye koyi nka k'a fɔ kabako bɛ ne yɛrɛ de bolo a bɛ kabako bɔ o bɛ ala bolo siga si t'o la a ma suyaw u b'i lajɛ ala bɛ kabako dɔw di
abulu kalle mene akwa ngani kafir ke rejo ko fa kata kata ala be ga yamara kono wa o kita do bala na fagara ala wa ko fota ko ni minake ngai ala jabu ke ko jira wado lebto ka ko bla singoro di naja ngana ala ja ala be ko dige ngai ga tisi indre beto ko ke ala ko naja to nda jira yare ala ko wa yare la gandi so ala ko ikasai ala te yutla alaihim inna fi dhalika la rahmatan wa dhikra liqaumin yu'minun ala ko tama hodo kabayre ko kono gongo daga bana ko aku yala o tememe kaba ko tememe wa munga daga bana ko tememe munga kakana ko tememe munga anya korse ko tememe mo nyefe kama gani kama gambo ko wi da kono kala mali da kono kata kala mau dawa ako kaba ko tememe o kawa ko wi kala mali abu mi bo sabana kala ko sebe kala ko yala kaba ko tememe ba yala o te kaba ko bo yewa fejme anna ka fani ala antana ni ni ga alayka mo horga alkitab no sebe ko ina fi zalika ikado la rahmatan ebi ka wora jme ni kado denis wasara kaba ko ala ko te ko emol mahdi ale ke ni wo larabo ni laranda nyana ni ala ko e qur'ane ya nyono mase o fota je wila nyono nabila musa ta abo garafe musa ni che iya kaba ko doke musa ka sabe mini bi o musa tay ma chama mise o jangara ko chama nabi nye ango ho isa che ikawati isa waiga ko hu ya ba mesade waje kono bana kene ya baw baby fraya tige koy isa waita kabako nyona kabaw chamabe aturu mo korokata khalidatun ahu muhammadur rasulullah tugodi do fraka kabako yaka kungo kabako ya min atwade masi hage mo nyina ne nyi sisa asemo mo muna kunu don kunde don sugabe wuranga taledo ko di don sugabe gonata be wole me kada silamo fe qur'ana fe halbi ma kalimata gi kungo alma ma de woni ja atone janbe de woni kafirin da jalu fofe imam mahdi ko aywa qur'ana ka kabako ko usuma masayo dia de rabu wala randaw abega faranyonga adda memno ko bi don ke qur'ana donna se sebenna la rogal angana zigi anga akorse be fat suratul fatiha akorse ya foyti tanate wanya wele ayna anga zigi ango to ango korse be ango fasari ango lulu bokatu adama dew nyefe qur'an ne onyo no sebe ma masro ko suratul fatiha morga dinga ko foleyno ala ko larabu addesera amana sikasi hanga sebe wa aya anyona sebe ala ko mo atna se o mame forode kana kasabe akwa yi nyon de ma kasabe so na kana nayi tafsiru fana tafsiru suratul fatiha di ija sika sabe chugo fobi wa qur'anati o ya kabba kalane mi ngobo barade mi ngobo ko bina alega barade ke diyen labala ala fre kaba ko bindo mo o fane khalda o chugola afle maska ma dama dobla kanu siki ka seba fe ko wa la ila dina ka ba kwa atawade atse na tawne te ma do ma elay kele te no do ba elay wadus kuna ko jafariya ani do wala ma yaka nyina ma ka taba ce mabu aywa ngami ma jira ka fo muhammadu sallallahu rabu banawa uma bana kul kafa billahi rawu sala shirin aw ni nyonje kasum do nyere la nyoro ga kalmale yala ci de me ka dagura do dagono seben baw ni nyonje to fe no be sangulu la andu ko billahi ulai ga humul khasiruna kene kan en no tala fiu kafaru billahi ka ko ngra yera bona nawe de kuni robe mi galande akala jaba jiga saka ba ngo akava san
be korotoy ko la jaahum azabu adda zigi dazime me ni yama soro la jaba nanu che ala la jaba na tuwa do be kono kanye ofo anga dawriya to ben la ka fo allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtu ko inde chen ni ci de ngobe alamo on ma baw koni tam la manga jila nguna ni chedo kaba kuru ji kaba fo ka kulu chama ke ka sam chama ke ngala ko kele limina jocha ala krena ka sahabo ngabu jare ni bora magandu kulo ka kaba udimine ma bakale mimla ku kata kula ba ka kanya kun mo ko chen farabur ga jiga ala ka sage bi ka jigi la ajalul musamman wa ala kara ibulu facce chen mina ka fili badri chawka ni ala ko qur'ana ko no mara meta jira meta kaba kuru de kadi mangaw ka kaba kuru kaw dashinay gobe girgiri go e ka fasani yere fo ala ta tayfe ro de furaniyata abina udde jalta ngirate utado fiyo ka fo bulu facce aya wala asajiluna bil azabi aya julna do bidruni sabana ay bidruni sabana ni do suratu Ankabuti no bina fo president to ga maka no kokoro fo dongil do technicien wala ma animateur min mutugo ke yoro dola nga mamru fari do bi mangachi toy ko do fara ba fote ko limana baba wi aniche nga amma ke to bi tanye gala sa wati kurni minni avec ka fiew ona gara donu silama kabi ko no foyre kana fa muna o emi ngebe kala ko do kaba ala hana trebe ni gatene o mabi jega do dole la wala ma ka sodo dole wala ma ka dugun go ala wala ma ka tori do ala ka fili o ne ma tori la jega nana sarwar sha nyo ka misala soroba la ma bado ale ta do abina fagara o kara mahziga atwali sabido onana ale ka chorba fe wala rabbulu ahmadiya kanu ande kanu mala o kasinga na pumata ka ofo nga sahabi moke ay blasira asira dinge dimina o e dinge ka chebe jenyi ni bunda mina na chorba tale ngoro de sa clip la tesa ba alle rafa ba ka yinga ina ngoni naka jalsa mi kay iba fo ina am tanyo be ta ba ko jodi ko ndergado kono ko afra kana dina nyine fa naka jem alin to warba tara jalsa la atara tergefu jalsa baro na wajul na dugno selo be ke ka torga sagi madiga norola ni manyi nawye kana madiga wala dumayndi mi ya donga ba nanya ko be daymo anga ala isra ba do nasiraw kana fo ibo datku ko koro temeni ka donga faso toydi I ka do ka ko nan yede wajiri dama do miteme to ni fana bu fala wa wona ko ma nu jarjo bi jotew iba do la kuma ababla ka ko akuye milti duru de takabla ko ababla milti tanda milti bisawata wa dole ya rajo lameni wani fato kuna foni ni wala ma fato ko ko rayunde ale ko di ko flana yere do yo aba jofe on go ka bara yo ko ko anga da awmo ma kura kanana ma kura jime mi yere te dine ko kala mi me de rajo diregete kam ma sama kanala an yo kala ke anya ni filo no do ba be mali kono alla ko flana ni
o te technicien no e technicien ga misa ga amade resi dina arju kan lame u fana bi jakoya ko be do bina ni mannu he nunga ko angala jobla la soni olu toro de la ka amade ay avane arju to ama fo wal man bawno secrétaire bawno directeur baw anu wala sere ba baw ama fo aw be amade no ro kana kaba nga femmi ke sabe ka dora sama kana akana fa almater ayen get life yo kal lamani chama mi gola ay wala ndum abso go program ke ya tala o yo nga baradi ni pangam lola yi kliki pangam la nga ambe fa be fe aw fana annidi bo ya bala dimise undo minu ye technicien ni toydi almater we nu ku bi dande be fendo la bi mo fella na fara ko ngata kana katade bashitola ngatike fiu abang waru ka daka tashi bane abis nga yoroni yete sahaba nyono ale mini ale ba bene ale atara furubara kata amadiya ko kala rasul choroba che pananaw nga segera numi kala allah kala rasul segera no de o ma o fana yo de kala ke akana panga blawla amba nyina fe ala kamo bismillah bawa katti ka fulbe niga juru alabla inshallah ko kan Bamako alamni 76 30 wa alaikum salam Ibrahim Sako kabo morabula auzu billahi minash shaitanir rajim wa aya do biya aya sigi jogola be ko mi do ya nan kare ko sura aya jme ala ko like ay wa ko tiga fe kala kayra ya pesebena bulu kala kal insana min alakin aka sebel ke basi ko ala duna sebel la ana wala ko aknya ma do be avec ma to iga di kono iga kenya kan yere anta ko awala wala le an kula tan bela jere do ra kilo ne ko ke bo pora wuti belen di ga to ko ibara ka to di ko re ja ko mo kan lamen la rajo ja ko ya no ka be di ka pe ka tibla mamogo bienu ka bo fréquence ma imam made ka sahaba mi na fi andu fe no kitara do tigia kono ya suba ambi do kita do onga ka tu an no do la min tabal na fi ka tabla je ro re ba ko ni na do bla ka do to adara do kono ya tuni fi akbara kita nana onga maminu ko to ne nye mo ka awne ni ubaraka mo ka baraka no bulu ko tangara jo ko dana ni yo kelena de ka baraka do ka ni ko ne de ni joni do karta ni ko mo keleno ka tani yo na amo representer mais de grigné mo ka ne na almamia kelende no te na o manga te je ni mo ko se be kwa ni ci ayre inshallah je tu yere la jaranye assalamualaikum ko de ka ko nambaso bismillah fat kalamba bela jelena inshallah sudah lamina na aya ba kawara fe karamo kay wala di ama da jarabi ale ni to assalamu alaikum jazak sako ale ma fo tila mai o te fenga la mo tibo mi o be seben fenga ngono anala karamo garu ka fo kon takala mai la ya minaka adda dishila la ingara Allahu akbar la hala ni jibril ka muhammadu dalila ay muhammad dalmi ngada o de soro Allahu akbar khari o kuma la karama kunde konedo na ko fora la kray wa ko de bela anya ko rasulullah yani maga kawni nyanje na be fenga ay ono ni nyanje ngara ni ala ka chide o tinga chide ala ka chide bale ajoshi ali bulo daka ala kray bulo yaka ala krap ma kaba ko era mina ko katama beka o nata be e ka do ka fo ay bu ala ko ala kray ra be sebe ngalondo kaba ko yami mala ba ko dewli tay ka wo ko noy iti ko mo rasoro ko kana kuma na ma fo e خرصوا بحياة سوخرضوا بحياة لا كله جواد مور كلا كيف ولا ملك جمنا كونا فول كما jazakumullah ma dajira jugu suratul fatiha ayu sawkhrijuhu bi assalamualaikum demba abdu demba bismillah masha Allah ada tera yoro ba wati jara na ti fati kira agrama ko ala jota yoro be so de kela fara o mo ka tene mina kama matun gaggabo yalo sawkhrijuhu demba jire bismillah fadal alhamdulillah sai asatu anyala ko
sere sirbe anu Allah. ani kurbu alhamdulillah Inshallah. bara doni Inshallah. na tawtiri da Awo. anga kurbu sara ma anga fulbu bere jine ta tuwo ke amiru Inshallah. alfa bijuma maburu bere jine mangai amni tuwa ka bere jine Na. Inshallah wati kurna. Nala sona sinin kuna fito la ko shay min Oh, al-khawf wa an-naqs ko la jarab ko mi zoro ko ne aliya a foto la hakla odo abi la jar sisa toro mi wora ngai ka wala bi adaba ko mo ka nyama mi willi fe ka wala jugo afura ko li fe o nyama nga boli o de kade o na fura ki ka sanene ka sanene wa na fura ka fo ala yi la jar ni rotiko e lahara abata mi fo na ci wora fe ni mi fo bazu ko be fo do belle do. Assalamu alaikum. Bukan bayar oh kita doke. Bismillah. Inshallah. Allahu akbar. Allahu akbar. Amin amin amin. Amin amin amin. Amin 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 amin. Ani awere arabu ayfe ala ba mayra Kita ka be fo bele jeli anga chorwar be burgo ani wara wara ave sigato la wa wolo to Allahu akbar. yokko be daka ale Allahu akbar. oh kunde bisemi no kera ka saka do mo dafa ndugo ba do karamo bawbe no liya kun kana kesa nin gobe kina tami de na 2009 dianso Allahu akbar. Wow. on ma korba laje anga dumini anga ka akfa be ka dama mo wa mina min gala ko jumni temene flana ni bolo flada ko kama korba are kelenye kolose kelenga o kolose ne de di odeti ja Allahu akbar. o atoda bo kelenya kono are kelula ga kola me jila de tinyi manga sanga alai ayi rutara kabulu la cho anna ka konye anna ka chorobe amri Allahu akbar. ku ka juma ke ko amu la famille do kado ka fambe kelenye saba dia soal ma ko nga alba ma se ka famu pour lay gote ay wo ko nyede kalmo ga ci don dara fo safani yonge nu ka juma en gera op ma yalebu kana to juma ga soray abla kabur kono amode mo la gar jaakum chebo kalmo yusuf juma shufa ale wula bi tahajjudu seli ataw ayatlo ayat ba kal sabana ko de ngara le kala ba islam anu mo dugu jera una daga jaaku en ngala tiga jaaku be ko be masay ami burkina befo ahmad yaw abulay ga de sena chugo mi wala je akele ka lay pala to barga ma korom ni ko ke ko bo ke dina ka koro ko fo o yamo wajibi de ma data ni ko mi ngara mi be ilaha muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Amin amin. Bido fɛn o fɛn sɔgɔlen bɛ an na nin waati in na farajɛla faw la a bɛ se ka wele kɛ 76 30 27 33 76 30 27 33 ɲamina n'a lamini bɛɛ lajɛlen an ka foli baw ye bɛɛ lajɛlen ɲamina bɛɛ lajɛlen fɔ Madu Kɔnɛ tɔgɔ la nin waati in na inshallah n'a bɛ wele kɛ a bɛ wele kɛ ɲɔgɔn sɔrɔ arajo waati o tuma an ka tɛ ya inshallah an b'a fɔ wa akhiri dawana ani alhamdulillahi rabbil alamin.